Les magistrats du Mali, réunis ce jeudi 1er novembre 2018 en Assemblée générale extraordinaire, acceptent la main tendue du président de la République quant à sa promesse de mettre les magistrats dans les meilleures conditions de vie et de travail et de tenir compte de la spécificité de leur profession. Ils renouvellent par la même occasion leur confiance. Décide par conséquent de suspendre le mot d'ordre de grève en cours depuis le 25 juillet 2018 à compter de ce jour, jeudi 1er novembre 2018 à minuit, et invite leurs militants à reprendre le travail dès le lundi 5 novembre 2018 à partir de 7h30. Comme un point de sécurité, donc pour le moment, sécurité là, on a sécurité pour l'élaboration. Donc, vraiment, il y a des formes de puis on a besoin de sécurité pour elle. Donc, par exemple, le salaire pour le gouvernement au mois de décembre, mois de janvier, ça n'a pas ouvert la guerre. Donc on va attendre. Cela, nous y en a il y a des amassis qui a fait un répondre parce qu'en gros déjà bégan va ni formation anti-ta bégan pour avoir une aussi que tu m'as bégan ko walaya il est plus haut nga sisa président ko anga dalela ngania men balela ka ke juju o fanga ka nala sonama premier ministre ya siga fo mi boloda ango kono konna na juju jorabe boya kono kosebe ale yɛrɛ personnellement a bɛ ladu ta ɲɛ k'a fɔ ni fɛn o fɛn kan ka kɛ juju ye yasa baara in ka nɔgɔya bolo k'ale b'o kɛ nka ale b'a fɛ an ka d'ale la o tuma na anw bureau syndicat bureau fila ye ɲɔgɔn ye anw ko ni président jamanakuntigi ye nin f'i ye i se ka i kɔ don na i se ka baw ale de ye jamana bɛɛ lajɛlen kalifalen don ale ma an yɛrɛ juju fana kalifalen don a ma an ka ɲɛmɔgɔ don n'a y'a nin fɔ an ye an bɛ jɛn n'a ye. Grafin kila ka se bi ma ale ka jɔbaliya ye place la jɔbaliya a place la dɔrɔn tɛ a ye ko kɛ ko minnu bɛ dankari susuya yɛrɛ ma minnu ma kɛ sariya kɔnɔ c'est pourquoi n'a ye ale de ye avis di premier ministre ma k'a fɔ ko grafin ma kɛ sariya kɔnɔ k'a sɔrɔ ala b'a dɔn a kira b'a dɔn ale yɛrɛ b'a dɔn ko an ka fɛn kɛra sariya kɔnɔ donc o waleyaw kama anw syndicat ko an ni minnu dabali tɛ jɛn ko ma an n'a tɛ jɛn ko ma donc tant que ale bɛ cour suprême na anw sen tɛ don cour suprême ko foyi la parce que a tɛ anw ko bɛ ɲɔgɔn bɔ. maa min kɛra sababu ye ka anw janfa k'a ka kɔɔri janfa sariya sɔsɔ yɛrɛ kɔnɔna na anw n'i ka mɔgɔ tɛ tuguni an ko a yɛrɛ ka démission rendu a yɛrɛ ma comme a ma sɔn ka démission rendu halisa sigi a ka mɔgɔ kunna o kumana a ye kɛnɛ min sigi n'o ye rentrée judiciaire ye o kɛnɛ Mali juge ko k'u tɛ taa bi tant qu'ale bɛ yen n'a bɛ yen an tɛ taa.